Ame Académie universelle lamɛn kɛla bɛɛ lajɛlen fo. Bi an bɛna segin ka don Abasi ka baro kɔnɔ an kun y'a kɛ français la ka jama fanba y'a yira k'a fɔ ko n'an bɛ se ka a traduit bamanankan fɛnɛ la walasa maa caman bɛ se k'a faamu cogo min na. A ka dɔn k'a fɔ Abasi ka histoire farafinna maaw dɔw tɛmɛna minnu ka nafolo sɔrɔ cogo kun ye maaw kɔnɔna fili kosɛbɛ. Abasi b'o mɔgɔw la an bɛ don min na i komi bi. Abasi a bɛ san 39 na. A kun bɛ image baw publier réseaux sociaux sanfɛ. Image minnu ni a b'u kɛ mobili baw kɔnɔ minnu ye miliyɔn camanw ye ani fini dakabanaw minnu wariw ka gɛlɛn ani balo cogo yɛrɛ tagacogo la min b'a jira k'a fɔ ko a sigilen don nafoloba kunna. O hukumu kɔnɔna na Abasi a ye mɔgɔw kɔnɔna fili kosɛbɛ sabula an b'a fɔ min ma internaute minnu bɛ internet sanfɛ u kun kɔnɔna fililen don u kun bɛ question caman yɛrɛ fɛnɛ poser Abasi kun a ka nafolo sɔrɔ cogo la a n'a bi baara daminɛ nka a ka dɔn ko Abasi ka réponse kun ye sanga ni waati bɛɛ k'a bɛ ale promoteur d'immobilier n'o ye Soko hukumu baaraw ye. Abasi ka o kɔnɔna na a ka Instagram abonné nana se fo 2 miliyɔn ni kɔ ma. Ka sababu kɛ mɔgɔw dabaliya bannen don a ka nafolo sɔrɔ cogo la. Nka Abasi yɛrɛ ni jamana caman maaw kun bɛ jɛ la ani minnu kun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ni o baaraw u kun taara développer ka sinsin Malaisie jamana na. Baara in ti dɔwɛrɛ ye Abasi ninnu kun bɛ maaw détourner ka nafolo caman sɔrɔ mɔgɔw la. O nafolo mugu in a yɛrɛ ma dogo a balo cogo la sabula a ma kɛ maa ye min kun dogolen don. Abasi kun bɛ taa Paris a kun bɛ Paris butigi dakabanaw kɔnɔ butigi minnu n'a minɛnw ye miliyɔn camanw ye i n'a fɔ an bɛ marque minnu wele Gucci ani Louis Vuitton ninnu. A kun bɛ ye olu kɔnɔ ka caya a kun bɛ dépense caman kɛ o magasinw kɔnɔna na. Mobili kunda fɛnɛ a ka mobili caman kun bɛ commander an ye o mobili misaliya dɔw ye Mercedes ni Ferrari caman kun bɛ a ka mobiliw kɔnɔna na. O hukumu kɔnɔ a nana ka na tɔgɔ sɔrɔ sabula ka sababu kɛ nafolo in yɛrɛ hakɛ ani a ye cogo min b'a la. A ka dɔn k'a fɔ critiquew fɛnɛ nana bonya Abasi kɔ sabula maa dɔw y'a yira i n'a fɔ a ka jamana rappeur dɔ bɛ yen n'u b'a wele ko Nice y'a yira a ka misigi dɔw la ko Abasi bɛ escroqueya baaraw de kɛ. Jamana yɛrɛ n'o ye Nigeria ye o service FCC min bɛ yen ni anti corruption olu ka baarada bɛnnen don hukumu kɔnɔna na. Olu y'a yira k'a fɔ k'u ye enquête daminɛ Abasi ka kow kɔnɔna na. Nka ɲininkali caman kun bɛ mɔgɔw kɔnɔ min ni a jaabi kun t'u bolo. N'o dɔ ye nin nafolo mugu in bɛɛ a y'u bɔ yɔrɔ jumɛn? Ou bien nin bɛɛ ye nkalon de ye minnu image dilannen don k'u bila. Abasi yɛrɛ ye mun mɔgɔ modèle ye ani munna kumaw cayalen don dɔw b'a fɔ k'a bɛ trafikiw ni cybercriminels baaraw sira fɛ. Dɔw yɛrɛ b'a yira k'a fɔ ko a gagnera i b'a sɔrɔ sow ni jeux de hasard ninnu caman de la. O kɛra gɛlɛya ni ɲininkali caman ye filɛbagaw ma minnu ye kun bɛ Abasi suit kosɛbɛ réseaux sociaux sanfɛ. Dɔw yɛrɛ b'u ɲininka n'i y'a sɔrɔ Nigeria président den don n'a bɛ ka na jamana nafolo dun cogo bɛɛ la a n'a sagoya bɛɛ la Europe ni arabu jamanaw kɔnɔna na. N balima an bɛna don o de walawalali kɔnɔ ka expliquer aw ye a bɛ se k'a faamu cogo min na. Ka yan'o cɛ an b'a ɲini aw fɛ a ka abonné Académie universelle sanfɛ o b'a to n'an ye fɛn fɛn bila a b'a bɛɛ ye nɔgɔya la. Mais walasa a ka Abasi dɔn ka Abasi ka histoire dɔn f'an ka segin an kɔ dɔɔni ka na Nigeria ko bɛɛ daminɛna yɔrɔ min na n'o ye Abasi yɛrɛ bangedugu ye a wolola quartier la min bɛ ville min tɔgɔ ye ko Lagos. Abasi kun bɛ baara kɛ n'o ye fini feere ye a fa yɛrɛ ye taxi bolila ye a ba kun bɛ buru feere karew kɔnɔna na. Abasi miirina kun ka jan nafoloko sira fɛ a kun bɛ fɛ ka kɛ waritigiba ye. O y'a to Abasi taara don affaires la minnu ma kɛ jɛlenya sira ye. U ye entreprise dɔ créer ka tɔgɔ da Yahoo Boys
Yawo yɛrɛ entreprise ba ye Europe min sigilen don Nigeria n'a bɛ accès internet u baara kɛ. U nana o tɔgɔ da la mun na walasa u bɛ message mun ci mɔgɔw ma u ka kɛ banamini ye mɔgɔw hakili ma. A bɛ kɛ mɔgɔw ɲɛna ko Yawo yɛrɛ de ye message in ci u ma ka sɔrɔ Abbas n'a ka équipe u ka message dilannen don. Mun b'a to min sababu fɛnɛ la u b'u yɛrɛ kɛ baara yɔrɔ dɔ n'o ye Yawo baara yɔrɔ mɔgɔ dɔw ye. O kɔnɔna na u tun bɛ message ci mɔgɔw ma walasa u bɛ se k'u tromper cogo min na. Maa caman nana bi Abbas n'a ka mɔgɔw ka janfa kɔnɔna na n'o ye farajɛ jamana mɔgɔw ye. Sabula maa caman nana ka na nafolow ci u ma. Waati la u b'u yɛrɛ kɛ Amérique soldaw ye Afrique minnu n'u binna degun dɔ kɔnɔ Afrique ni u mago bɛ dɛmɛ la. U tun bɛ nafolow ni dɛmɛw sɔrɔ o sira fɛ. U nana ka na o ɲɛ dɔn u bɛ internet ni ordinateur koɲɛw fɛnɛ ɲɛ dɔn kosɛbɛ. U bɛ mɔgɔw tɔgɔ n'u ka adresse ta ka taa don o système kɔnɔ ordinateur informatique kɔnɔna na fo ka taa u ka compte trafiquer. Abbas ye mɔgɔ ye min ni denmisɛnninlamɔgɔw tun bɛ baro kɛ kosɛbɛ internet sanfɛ. A tun bɛ courage don mɔgɔw la k'a f'u ye k'u ka u cɛsiri wa u ka da u yɛrɛ la ko sabula gɛlɛya tɛ ale ma tɛmɛ min sira fɛ k'o ka bi ale filɛ hɛrɛ kɔnɔ ka mɔgɔw ti min kalama hali bi o ye a ye hɛrɛ in sɔrɔ cogoya min na. A tun bɛ provocation fɛnɛ kɛ waatiw la n'o ye a juguw ma. A tun bɛ photos publier a yɛrɛ bɛ ka wasa photo minnu na n'a bɛ balo cogo ɲumanw na ka se ka o kɛ ka tila ka kumakanw bila u nɔfɛ mun bɛ dimi don a juguw la. Abbas nana to la fo u mana ku o ku kɛ o kɔrɔ ye n'u ye maaw ma janfa in bɛ ɲɛ sɔrɔ wa kuma dɔ la euro miliyɔn 1 fo ka taa se euro miliyɔn 5 ma dɔgɔkun kelen kɔnɔ u tun bɛ se k'o sɔrɔ. A tun bɛ photo caman ta hôtelbaw kɔnɔ ani butikibaw kɔnɔna na fo jet privéw yɛrɛ kɔnɔna na a bɛ photo caman ta o la k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ ko minnu bɛ ka sika a la k'a fɔ ko a ye photo ninnu kɛ montage la walasa olu bɛ se ka da la cogo min na k'a fɔ ko montage tɛ k'a yɛrɛ don. Tuma dɔ a bɛ video publier ani Dubai magasin baarakɛlaw bɛ ka baro kɛ direct la walasa mɔgɔw ka da a ka koɲɛw la nin bɛɛ la. Sabula maa dɔ min bɛ fɛ ka ye min kun ni yeli ni tɔgɔ kun ka d'a ye kosɛbɛ. Fɛnw ka d'a ye fɛnɛ fɛn fɛn bɛ yele i n'a fɔ montre ɲumanbaw fini ɲumanbaw ani mobili ɲumanbaw o bɛɛ kun ye fɛn ye Abbas kun bɛ nafolo caman don minnu na. A kun ka gâteau d'anniversaire kun bɛ commandé marque baw fɛ n'o dɔ ye Dior ani Fendi ye. U kun bɛ a yɛrɛ dessin a yɛrɛ photo de dilan ni gâteau ninnu ye ka a livraison k'a ma ka anniversaire la. Abbas kun bɛ mɔgɔw commencera ka kuma caya a ka koɲɛw kan internet sanfɛlaw la. Sabula Abbas nana video dɔ publier video in na a bɛ mariage kɛ yɔrɔ dɔ la. O mariage la an ɲɛ b'a la Abbas bɛ ka $100 a bɛ k'o fili fiɲɛ fɛ mariage kɛ yɔrɔ in na. O nana kɛ sababu ye ka na mɔgɔw kabako kosɛbɛ Abbas ka koɲɛw la min nana to maa caman sigara Abbas la o waati kɔnɔna na. Nin bɛɛ la Abbas bɛ ka balo fɛrɛ ni nisɔndiya ni a sago la nka a t'a kalama k'a fɔ ko wililen don a nɔfɛ min ye Amɛrikɛnw ka FBI ye. Ja FBI bɛ ka contrôle ni surveillance kɛ Abbas kan ani enquêtes o ka ca ni san 3 ye. A ka téléphone bɛ lamɛn a t'a kalama. U bɛ don a ka boîte mail kɔnɔna na k'a ka message lamɛn k'u lajɛ k'u kalan message min bɛ tɛmɛ ani mɔgɔw cɛ. Ani a tun b'a ɲini ka mɔgɔ minnu ka nafolo détourner a tun bɛ message minnu ci u ma. FBI bɛ ka nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ale t'a kalama. U nana faamu k'a fɔ ko Abbas yɛrɛ ka message la nanbara de bɛ a ka baara kɛcogo la ka homme d'affaires tɛ businessman wɛrɛ tɛ. Nka an ka dɔn k'a fɔ ko dɛmɛbolow bɔra fan caman nafolomuguw yɛrɛ ka na di Abbas ma. A dɔ ye New York cabinet avocat dɔ bɛ yen min ye cabinet ba ye olu ye $900,000 hakɛ de ci a ma walasa ka dɛmɛ ninnu kɛ nka ni bɛɛlaw si t'a kalama k'a fɔ ko Abbas ko ja nanbaratɔ dɔ de bɛ internet ko ninnu bɛɛ kɔfɛ.
banki dɔ fana mɔgɔw nana 14,7 millions dollars ci a ma. O tɛmɛnen kɔfɛ u ye nafolo min yɛrɛ minɛ mɔgɔw la n'o ka ca ka tɛmɛ u ka minɛta bɛɛ kan, o bɛnna 124 millions de dollars ma. O nafolo yurugu balontan club anglais dɔ de bolo. Ni o kɛra nafolo mugu ye u ma deli ka min ɲɔgɔnna minɛ. Sabula ni Abasi n'a ka mɔgɔw kun ye mɔgɔw tɔgɔ n'u jamuw sɔrɔ, u kun bɛ se ka don internet kɔnɔna na ka taa maga f'i ka banki wariw nafolow bɛɛ la. U ye nafolo caman sɔrɔ o cogoya la, nka u tor'o de la fo Abasi don kelen FBI taara a minɛ o ka sɔrɔ a bɛ villa dɔ kɔnɔ Dubai jamana kɔnɔ. U taara ka n'a tɔɲɔgɔnw minɛ minnu bɛ taa mɔgɔ 10 bɔɲɔgɔnko la. U taara ka taa minɛn caman sɔrɔ yen, ka taa Abasi yɛrɛ ka document dɔw sɔrɔ. Nka minɛtaw la FBI ye min minɛ nafolo mugu yɛrɛ la o ka ca ni $40 millions la. O $40 kɔfɛ u taara mobili luxe kura mobili minnu bɛ taa fo $7 hakɛ la dollars la. O ye mobili hakɛ minnu kun sɔrɔ la Abasi ka yɔrɔ la, sabula mobili ninnu yɛrɛ bɛ taa fo mobili 13 la. O kɔfɛ u ye ordinateur 21 sɔrɔ yen, ka téléphone 47 sɔrɔ yen. O la u taara ka ye k'a fɔ maa 2 millions de ka tɔgɔ n'u jamuw bɛ Abasi ka ordinateur kɔnɔ. U kun bɛ ka baara kɛ ni minnu ka ko ɲɛw sonyali ye, ani u kun bɛ ka minnu ka nafolo yurugu. Nka jatew nana boli Abasi ka kow kan, k'a ye k'a fɔ Abasi ye a n'a ka mɔgɔw ye min minɛ a bɛ taa fo $456 la. U ye min escroquer mɔgɔw bolo. O ye nafolo mugu ye min hakɛ ka ca kosɛbɛ. N'i y'a jate franc CFA la a bɛ taa miliyari kɛmɛ caman na. An bɛ yɔrɔ min na i komi bi u ye Abasi bɔ o yɔrɔ la Dubai ka taa n'a ye Amérique k'a ka taa juger. Abasi fɔtaw la Abasi kan ka taa, a ka jugement kan ka taa bɛn fo san 20 kaso hakɛ la. K'an bɛ yɔrɔ min na a ka jugement bɛɛ ma ban fɔlɔ, kiiriw bɛ ka boli a ka sariya bulon kɔrɔ. Nin kun ye Abasi ka baro ye k'a lase aw ma Académie Universelle sanfɛ. A b'a abonné walasa a ka se k'an ka kunnafoni wɛrɛw sɔrɔ nɔgɔya la. A k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.